tana jeu kalo kile mo samba flani mo ani woro DMS TV channel soni choni yantuma ayo bismillah DMS TV sanfe foli anta no bankan bagana la me bago bele jili mali kono ani mali koka ako don kibaru ni o wakati sile sana ngada si ambi kuna funba mani ka ludo kloka ambe akuna jigi kopse ngande mani kuna funan kanina charlia ni ka okina odia kinla jorla wali ko fe bi kuna funba mamalo ni ka ludo aklo hodo betalike ame wakati mnena fako bimi anka mali autorito era kono le decision era konta ko mali jamana kono de fenfe era kon manana kebe wale uke munu era kon be ina fo juya kanya shiga jamana wal mebe wale uke munu be cheni do iga jamana ka enter era kon ko siga fo itala ko mi era kon nyagili do ko betani ki segere oko okumu era de kon na juma tamene jouer kalo kleta ani wolo vla samba flani mo ani wor oko conseil des ministres anka mali jamana kono no conseil des ministres les infirmiers era kon anka mali ministre wolo kon decision era konta kama wakati mnena fako bi ko mali jamana kono de fefe manake ke wale ke mi yere kon be de kun se mali jamana walma i kon farala mo kan ki ga jamana yere kon kele ki ga do ka fako mi yere kon i ka nationalité yere kon ko be mine ila o ambe wakati mnena fako bi wakati mnena fako bi samba fla ani mo ani woro campagne agricole yere kon menacile lo ko sebe kadaka mi yere kon Sénégal lo ya yere ka fo kame wakati mnena fako bi ko mu ko angela yere kon soro ko ka soro samia yere kon damne na ko mi yere kon fene sai ko te kana localité chama yere kon na ko samu yere kon be kana luti la bol ko te se ga dan fa yere kon la wuli ame wakati mnena fako bi juma tamene jouer kalo kleta ani wolo vla samba flani mo ani woro ko conseil des ministres anka mali jamana kona na kasangani o conseil des ministres yera koni mi yera koni anka mali kena ko ministre ni o kulle assemblée de lutu yale kon be anka jamana ministre yera kon la kuna fune jamana situation épidémiologique yera konna kasangani mi yera koni anka kena ko ministre kan la sili yera kona ya ira kafo ko mi yera koni dangi kay kame wakati mnena fako bi ko yera kon jina ko sebe anka mali jamana kona na wali mi yera koni nya tagabay dangi bana kala lishila nani ka bon aka mali jamana fanta nan bela jinina aka kuna funa tamalo an ku ya yira wala ka fa ko mi yera ko ne dugukolo yera ko yera kon kera Venezuela jamana kono na wakati yera kon na an ku ya yira wala ka fa ko bilan provisoire yera de kon bora ko mi yera kon ye bilan ye ko dona na tola dob se ga faro wa kada ka kalsa seguru yera kon be nyinin na ko hukum de la juma tamene jouer kalo kletane wolo vla samba flani mo an wora mi yera kon ne Venezuela autorité mawlu kon bora ne kala selike ko ni dugukolo yera mkera uluka jamana kono na ka kera sabe ni ka mamu yera kon fa ko do farla no akaka ko shun yere kon kachani ma ba duru yere kon o wali yere kon na kasani mi yere kon FMI ma yere kon oluye $1 million keme sabani binani ani woro yere kon boni ko di Venezuela autorité ma yere kon ma wala sa ni du ko yere kon cheni mi ke jamana kon na kasega o cheni lag alen de ku sira mam ma ko da boni du ko yere na ka ferlati ni ka olu yere kon deme ni ko na fon bande be ambolo korobi amna mun wala ay bidon kibaru kon nana ame wakati mnena fako bi mi yera koni anka mali autorito yera kono lo sharia kura yera kon sigi senka sharia kura mi sigi kun senka wala sa sega mali dugukolo aleni aka intérêt yera kon la fasa mali jamana kono dondo ka walo yera kon mana yera no ka fako jamana kono don yera kon be ka walo ke wali mun yera kon be ke sabeni ka de kun yera kon si mali jamana ma juma tamene jouer kalo kleta ani wolo vla samba flani mo ani woro ko conseil des ministres anka mali jamana kono na conseil des ministres mi yera kon tarake kulba palela conseil des ministres yera de kon sin fe anka mali gouvernement ma yera kon ye projet d'ordonnance do yera kon adopté projet d'ordonnance mi yera kon be ke sababu ni ka code des personnes et de la famille yera kon yelema ni yelema mi yera kon donné flene code des personnes et de la famille yera kon na ho yelema yera kon na kon yera leno ka fo ko mali jamana kon do ndo yera kon local nationalité bi sega meno la ni dalu kena kena ne soro la walma la yera la ka fo ko o man yera kon be ka wale do ke wale mun yera kon be jamana yera kon ka intérêt yera kon tien walma wale mun yera kon be jamana yera kon janfa anka mali ministre yera kon ni sharia kura mi yera kon ta sharia kura yera kon be ke sababu ye ni ka samba fla anta an kele décembre kalo klibi saba sharia do yera kon modifier ni o sharia yera kon be kuma mali jamana nationalité soroli a perdu li walma nationalité yera kon boshili ila wakati yera kon be gata kanya wakati mi yera kon na mi yera kon anka mali autorité lu kon ya ira ka fo kon sharia mi yera kon me anka mali jamana kon na kabine samba fla anta an kele décembre kalo klibi saba wakati ko sharia yera kon na maje chama be no kada ka sharia yera kon te ka se ke sababu ye ni ka jabi gelma ba ke ka
ɲɛsi Mali jamana kɔnɔden dɔw ka kɛwalew ma ni o Mali jamana kɔnɔden na kɛra minnu yɛrɛ kɔni wolola an ka jamana kɔnɔna walima minnu yɛrɛ kɔni nationalité sɔrɔ ko ni maa min yɛrɛ kɔni ye walew kɛ wale minnu yɛrɛ kɔni bɛ tiɲɛni don jamana ka intérêt la walima n'u ye janfɛ kɛ ka ɲɛsi jamana yɛrɛ kɔni ma ko sariya in yɛrɛ kɔni tɛ se ka wale kɛrɛnkɛrɛnnen ta ni ka ɲɛsi o maa min yɛrɛ kɔni ma ni projet d'ordonnance kura min yɛrɛ kɔni talen filɛ an ka conseil des ministres ma o yɛrɛ kɔni fɛ o takun yɛrɛ de kɔni walasa ni majɛ min yɛrɛ kɔni bɛ ni sariya kura in na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o majɛ nin bɛɛ lajɛlen datugu ni mesure dɔw yɛrɛ kɔni sigilen mesure minnu yɛrɛ kɔni na kɛ sababu ni min yɛrɛ kɔni ye malidenw olu tɛ bila Mali contour yɛrɛ kɔni na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jogo duuru ale ni wale duuru yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni Mali jamana kɔnɔden yɛrɛ kɔni o kɛ Mali yɛrɛ kɔni na ko siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la i ka o wale bɛ se ka kɛ sababu ni ka Mali nationalité yɛrɛ kɔni bɛ se ka minɛ i la ko jogo fɔlɔ o kɔni ni e kɔni ye maliden wa e kɔni y'a yira diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'i tilennen don jamana wɛrɛ de min tɛ Mali jamana ye walima i ye jogo dɔw yɛrɛ kɔni kɛ jogo minnu y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Mali ye k'i tɛ o fɛ bilen ko siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la e ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni ka nationalité bɛ minɛ i la ko jogo filanan o kɔni ye n'a sɔrɔ an ka foroba cakɛda dɔ yɛrɛ kɔni fonctionnaire kɔrɔ dɔ ale kɔni bɛ dɔnniya minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ an ka Mali cakɛda kɛyɔrɔw yɛrɛ kɔni na ni a ye o dɔnniya in yɛrɛ kɔni ta ko utiliser maa dɔw yɛrɛ kɔni ye walima jɛkulu dɔw yɛrɛ kɔni jɛkulu minnu yɛrɛ kɔni bɛ Mali ka intérêt yɛrɛ de kɔni kɛlɛ k'i ka dɔn ko ni e maa o maa yɛrɛ kɔni minɛna nin jogo in yɛrɛ kɔni na ko siga foyi t'a la k'i ka nationalité fɛnɛ bɛ minɛ i la ko jogo sabanan o kɔni ye société civile jɛkulu dɔ yɛrɛ kɔni responsable kɔrɔ dɔ coopérative dɔ walima association dɔ yɛrɛ kɔni e kɔni ye o maa kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni nka o n'a ta o ta i kɔni ye jɛɲɔgɔnya tɛmɛ i ni jɛkulu dɔw ni ɲɔgɔn cɛ la i b'a dɔn pɛrɛ jɛkulu minnu tɛ Mali yɛrɛ kɔni ka intérêt fɛ walima i ye jɛɲɔgɔnya tɛmɛ i ni jɛkulu dɔw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la jɛkulu min yɛrɛ kɔni bɛ ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka na ni Mali farali yɛrɛ kɔni k'i ka dɔn k'a fɔ ko siga foyi t'a la k'e fɛnɛ ka nationalité yɛrɛ kɔni bɛ minɛ i la ko jogo naaninan yɛrɛ kɔni o tɛ dɔwɛrɛ n'a sɔrɔ e kɔni Mali jamana kɔnɔden dɔ ye k'i kɔni taara jamana wɛrɛ kɔnɔna ni k'i sigi yen nɔ k'i selen o jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i farala banbaciwale jɛkulu maa dɔw kan walima i farala jɛkulu dɔw kan jɛkulu minnu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ni ka na ni Mali tilali yɛrɛ kɔni k'i ka dɔn k'a fɔ ko min ye Mali autorité k'u b'i ka nationalité minɛ i la jogo duurunan o kɔni tɛ dɔwɛrɛ yɛrɛ kɔni n'a sɔrɔ e ye maa dɔ yɛrɛ kɔni k'e Mali jamana kɔnɔden i bɛ ka banbaciwale kɛ i bɛ banbaciwale maaw ka walejugu jukɔrɔmadonni nafolo ye walima i bɛ banbaciwale promotion yɛrɛ kɔni kɛ ko siga foyi t'a la i ka dɔn k'a fɔ ko min ye Mali autorité k'u kɔni bɛ i ka nationalité yɛrɛ kɔni minɛ i la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ni nin jogo dugunin yɛrɛ kɔni yera Mali jamana kɔnɔden min yɛrɛ kɔni na a kɛra i bɛ Mali jamana kɔnɔna na walima i bɛ Mali jamana kɔ kan yɛrɛ de kɔni k'i ka dɔn k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Mali autorité k'u bɛ se ka i ka nationalité yɛrɛ kɔni minɛ i la nka ni sariya kura in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni olu kɛmɛ ni ka lakana kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ta ka ɲɛsin o man yɛrɛ kɔni ma o lakana in yɛrɛ kɔni ye min ye ko Mali jamana kɔnɔden ka nationalité tɛ se ka minɛ a la n'a sɔrɔ nationalité in yɛrɛ kɔni minɛli a la kɔlɔlɔ dɔ bɛna na kɛ sababu ye ni maa in yɛrɛ kɔni nana kɛ maa dɔ ye nationalité tɛ min yɛrɛ kɔni na ko siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la n'a sɔrɔ Mali autorité i ka nationalité minɛ la ni bɛna kɛ maa ye nationalité tɛ min yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye Mali autorité tɛ se ka nationalité in yɛrɛ kɔni minɛ la bilen an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni bɛ ni yɛlɛma in yɛrɛ kɔni don an ka sariyaw yɛrɛ kɔni na wagati dɔ la o y'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali autorité olu kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ ko réseau maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ fɛ ka basigibaliya yɛrɛ kɔni don Mali jamana kɔnɔna na ko réseau man ka o baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali jamana kɔnɔden minnu bɛ jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni min tɛ Mali jamana ye ko o réseau man yɛrɛ kɔni bɛ ka an ka o Mali jamana kɔnɔden yɛrɛ kɔni de fara u yɛrɛ kan ni ka se ka Mali yɛrɛ kɔni kɛlɛ nka an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité o kɔni y'a yira k'a fɔ k'u tun n'u sigi bilen ni ka Mali jamana kɔnɔden layɛ ka a fara maa dɔw kan minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka tiɲɛni don Mali yɛrɛ kɔni kunna k'e maa o maa yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ nin jogo duuru min yɛrɛ kɔni fɔra k'i ye o kɛ ni ka ɲɛsin Mali ma ko siga foyi t'a la min yɛrɛ kɔni i ka Mali nationalité o kɔni bɛ minɛ i la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni bɛ engrais min yɛrɛ kɔni subventionné ni ka o di an ka jamana sɛnɛkɛlaw ma a yirala k'a fɔ ko engrais nin yɛrɛ kɔni bɛ ka na retard la ko wale yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɔni jɔra an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ɲinan campagne agricole ko yɛrɛ kɔni ɲali la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a kɔni yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni san 2026 campagne agricole yɛrɛ kɔni ko baaraw daminɛna Mali jamana kɔnɔna na ko nka o n'a ta o ta a kɔni yirala k'a fɔ k'an ka jamana localité caman na ko min yɛrɛ kɔni ye sɛnɛkɛla caman ye k'olu yɛrɛ kɔni sigin bɛ ni ka engrais subventionné yɛrɛ kɔni kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi engrais yɛrɛ kɔni bilali retard la o kɔni lakodɔnna localité mun na o de ye Kita cercle ale ni Yoroso cercle yɛrɛ de kɔni ye min yɛrɛ kɔni ye ni localité fila ni yɛrɛ kɔni sɛnɛkɛla olu kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ k'olu jɔrɔlen na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan ko
engrais subventionnel ni yɛrɛ kɔni bilali retard la ko kɔni bɛ sɔn ka kɛ sababu ni ka ɲina campagne agricole yɛrɛ kɔni nafaw yɛrɛ kɔni dɔgɔya kosɛbɛ. Kita région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sɛnɛkɛlaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni engrais yɛrɛ kɔni ko olu jɔdaba yɛrɛ de kɔni bɛ céréales ale ni coton sɛnɛni ko la. Wa kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'olu kun sigilen don n'a ye k'a fɔ ko engrais subventionné hakɛya min yɛrɛ kɔni nana di olu ma k'ali san bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o kɔni ma di olu ma fɔlɔ ko wa hali an ka compagnie malien pour le développement de textile ni o ye CMDT yɛrɛ kɔni ko o sɛnɛkɛla dɔw an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi hali olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma wa engrais subventionné yɛrɛ kɔni sɔrɔ fɔlɔ. Kita sɛnɛkɛla dɔw yɛrɛ kɔni dusuma kasili kɔni b'a yira k'a fɔ ko olu kita sɛnɛkɛlaw an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni engrais ko dɛsɛ ye ko o yɛrɛ de kɔni bɛ olu la kosɛbɛ k'ali CMDT kɔrisɛnna dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu yɛrɛ kɔni ma u ka engrais yɛrɛ kɔni sɔrɔ fɔlɔ. Kita sɛnɛkɛla wɛrɛ fɛnɛ bɛ témoignage yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ k'ale n'a ɲɔgɔnna sɛnɛkɛla caman yɛrɛ kɔni bɛ kita région yɛrɛ kɔni kɔnɔna k'olu m'u ka engrais sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'ale an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ sɛnɛ yɛrɛ kɔni kɛ dugukolo hectare 10 yɛrɛ ani kɔ yɛrɛ kɔni sanfɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko engrais min yɛrɛ kɔni dira olu yɛrɛ kɔni ma k'o tɛ se ka olu ka danni kɛ fɛnw yɛrɛ kɔni labɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bureau cercle yɛrɛ kɔni kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɔni olu b'a laɲini an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ ko min yɛrɛ kɔni engrais subventionné yɛrɛ kɔni k'olu ka di a délai yɛrɛ kɔni kɔnɔna na engrais yɛrɛ kɔni dibaliya sɛnɛkɛla dɔw yɛrɛ kɔni ma o ko kelen yɛrɛ kɔni jateminɛ na bureau cercle kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Kucala région de kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni bureau cercle kɔɔri sɛnɛnaw yɛrɛ kɔni olu bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorité ma ale ni service agricole bɛɛ lajɛlen ma ko an ka Mali autorité ale ni service agricole yɛrɛ kɔni u bɛ engrais ko marché yɛrɛ kɔni di maa minnu ma walasa olu ka se ka k'u ka fournisseur yɛrɛ kɔni k'u ka o man yɛrɛ kɔni sugandi ka ɲɛ kosɛbɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye engrais ni yɛrɛ kɔni dilen olu yɛrɛ kɔni ma a délai yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ka se ka labato cogo min san o san engrais yɛrɛ kɔni nali retard yɛrɛ kɔni na ka dankari o yɛrɛ kɔni na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu b'a laɲini an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ min yɛrɛ kɔni ye engrais subventionné yɛrɛ kɔni tilali ko yɛrɛ kɔni ye u ka o marché yɛrɛ kɔni di maaw yɛrɛ kɔni ma minnu bɛ livraison délai yɛrɛ kɔni respecté wale min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ni ka degunba wuli ka bɔ olu sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɔni kan san o san sɛnɛkɛla dɔ y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu ka dannikɛfɛnw yɛrɛ kɔni magoba de bɛ engrais la ko nka engrais hakɛya min yɛrɛ kɔni bɛ olu bolo yɛrɛ kɔni o tɛna se ka labɔli yɛrɛ kɔni kɛ cogoya si la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni coton wari fɛnɛ yɛrɛ kɔni olu kɔni sigin bɛ ne ka o fɛnɛ ma kɔni tuguni ko engrais dili retard yɛrɛ kɔni na jɔrɔli ko fɛnɛ yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni sɛnɛkɛlaw y'a yira k'a fɔ ko san min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ka na o tɛ san ba yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye Badiangara région fo ka taa se Kita région yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma o région fila ni sɛnɛkɛla caman y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ makɔnɔni na san yɛrɛ kɔni ka kɛ san camanw ye walasa yanni u k'u ka danniw yɛrɛ kɔni daminɛ ka d'a kan san yɛrɛ kɔni tɛ ka kɛ san caman yɛrɛ kɔni n'u y'u ka danniw yɛrɛ kɔni kɛ k'a bɛ se ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don u ka dannikɛfɛnw na k'olu yɛrɛ kɔni bɛ san de ma kɔnɔ fɔlɔ a nali yɛrɛ kɔni ka caya kosɛbɛ ka tugu ɲɔgɔn na o sɛnɛkɛla nin yɛrɛ kɔni ka kumaw kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko engrais sɔrɔli a sɔrɔ kuma na ale ni san yɛrɛ kɔni fɛnɛ sera ka na nacogo ɲuman yɛrɛ kɔni na ko siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la min yɛrɛ kɔni ɲina campagne agricole ye k'a bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman na ko yɛrɛ de kɔni na u bɛ laɲini kɛ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ min kɔni engrais ko ta fanfɛla o k'o ko yɛrɛ kɔni jateminɛ kosɛbɛ juma tɛmɛnen juillet kalo tile 17 san 2026 kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna ka sanga ni o conseil des ministres yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni an ka Mali kɛnɛko ministre o ye colonel Assane Badiali Touré ale kɔni b'a da an ka jamana ministres bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye dengue bana yɛrɛ kɔni ko caman yɛrɛ kɔni bɔra o kala an ka Mali jamana kɔnɔna na colonel Assane Badiali Touré ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko ni ye dɔgɔkun tɛmɛnen dengue ka ta ni k'a lajɛ ka nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni ta ni k'a lajɛ k'i bɛ danfaraba yɛrɛ kɔni u ni ɲɔgɔn cɛ la ka da kan dengue ka min yɛrɛ kɔni yɛrɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na ko caman yɛrɛ kɔni bɔr'o la nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni na wale min yɛrɛ kɔni ɲɛtagaba de ni bana kofɔlen silatuni nani ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ dengue bana ko yɛrɛ kɔni bɛ sira min kan a bɛ silatunni sira yɛrɛ kɔni ka ho n'a taw ta min yɛrɛ kɔni an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ko mesure minnu bɛ yen n'an n'an ka denbayaw bɛ se ka o yɛrɛ kɔni labara walasa ka se ka an n'an ka denbayaw yɛrɛ kɔni tanga ni bana kofɔlen sɔrɔli yɛrɛ kɔni ma ale ni mesure minnu bɛ se ka kɛ sababu ni ka bana in yɛrɛ kɔni kɛlɛ k'a b'a laɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ an ko mesure nin yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labato walasa an ka se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka bana kofɔlen silatunni ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka kɛnɛ ko autorité ma o kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale sababu bɛna continuer bana in yɛrɛ kɔni ɲɛtaga kow yɛrɛ kɔni jateminɛli la kosɛbɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ min ye bana kofɔlen ye ka o silatunni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni an ka kɛnɛ ko autorité ma o bɛ ka wulimada kɛ ni ka ɲɛsin malidenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kama k'an kan ka saniya baara minnu kɛ an sigidaw la walasa dengue bana yɛrɛ kɔni an'an ka denbayaw kana n'o lasɔrɔ k'a b'a laɲini an fɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka o baara nin yɛrɛ kɔni kɛ a kɛcogo ɲuman na walasa an bɛ se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka nin bana kofɔlen silatunni
ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na. Sisan an bɛ tɛmɛ an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Venezuela jamana kɔnɔna na. An ka kunnafoniya tɛmɛnenw na an kun ye a lase aw ma k'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ko min ye dugukolo yɛrɛ o kɔni kɛra Venezuela localité caman yɛrɛ kɔnɔna ka sanga ni o dugukolo yɛrɛ kɔni i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min ko in ma to kɔlɔlɔ ta ye ka da k'a kɛra sababu ye ni ka maa dɔw bɔnɛw ni na ka dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ jogin. An ka kunnafoniyaw kɔnɔna na an kun y'a yira u la k'a fɔ fɛnɛ ko don nataw yɛrɛ kɔnɔna ko dɔ bɛ fara bilan yɛrɛ kɔni kan ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna juma tɛmɛnen juillet kalo tile 17 san 2026 min yɛrɛ kɔni Venezuela autorité ma olu kɔni bɔra ne ka laseli kɛ ko dugukolo yɛrɛ min kɛra olu ka jamana kɔnɔna na ko dɔ farala bilan yɛrɛ kɔni kan ko maa minnu sara k'u dabɔ dugukolo yɛrɛ kɔnɔna na ko ka ca ni maa 5000 an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi yɛrɛ kɔni Venezuela parlement président ye ni o ye Jorge Rodriguez yɛrɛ kɔni ale bɔra ne ka laseli kɛ juma tɛmɛnen juillet kalo tile 17 san 2026 ka yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ko dugukolo yɛrɛ min yɛrɛ kɔni kɛra Venezuela jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna ko dugukolo yɛrɛ kɔnɔna ko maa minnu yɛrɛ kɔni sara ko dɔgɔyalenba ye maa 5202 yɛrɛ kɔni ye ko dugukolo yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 106 ni 740 yɛrɛ de kɔni jogi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Venezuela jamana kɔnɔna na ko ni maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna ko dugukolo yɛrɛ kɔni senfɛ Venezuela jamana kɔnɔden min yɛrɛ kɔni tun na ko bɛ sɔn ka se maa 50,000 yɛrɛ kɔni ma ko dugukolo yɛrɛ kɔni fanga bonyana kosɛbɛ o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka so bayirikaw yɛrɛ de kɔni tiɲɛ fo kana se tiɲɛni sugu dɔw yɛrɛ kɔni ma mɔgɔ yɛrɛ kɔni tɛ se ka si so ninnu kɔnɔna na bilen ko so dɔw yɛrɛ kɔni binna pewu yɛrɛ de kɔni fɛnɛ ko wa so binniw yɛrɛ kɔni cayara kosɛbɛ goyara localité yɛrɛ de kɔni na k'a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛnɛma ni siyɔrɔ tɛ olu bolo k'u dabɔ nin dugukolo yɛrɛ na Venezuela jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'o bɛ ɲina ka na maa 20,000 yɛrɛ kɔni bɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛnɛmana yɛrɛ kɔni na olu kɔni bɛ ka taa u da place publique ale ni gitɔrɔn dawolow yɛrɛ de kɔni na walasa ka se ka si o yɔrɔ ninnu na fɔlɔ walasa ni dugukolo yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka tiɲɛni min don Venezuela jamana kɔnɔna na walasa ka se ka o tiɲɛni nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ladilan min yɛrɛ kɔni Venezuela autorité maaw yɛrɛ kɔni olu sera ka $1,346,000 yɛrɛ de kɔni débloqué FMI maaw yɔrɔ la wa yɛrɛla k'a fɔ ko $1,346,000 yɛrɛ kɔni kun gelelen don FMI maaw fɛ wagati tɛmɛnenw na ka d'a kan maa min yɛrɛ kɔni kun y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Nicolas Maduro yɛrɛ kɔni k'olu ma sɔn o ka Venezuela président yɛrɛ kɔni ma o wagati in na o yɛrɛ de kɔni o kun kɛn bɛ ni ka nin wari kofɔlen yɛrɛ kɔni gelen nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni nin wale in kɛlen Venezuela jamana kɔnɔna na FMI kɔni décision yɛrɛ kɔni ta ni ka wale in yɛrɛ kɔni dégele k'a di Venezuela autorité maaw ma walasa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye nin wagati gɛlɛn in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Venezuela jamana ɲɛmaa ni o ye Delcy Rodriguez ye ale kɔni laseli kɛ juma tɛmɛnen juillet kalo tile 17 san 2026 k'a yira k'a fɔ ko FMI maaw filɛ ni ka nin $1 million min yɛrɛ kɔni di olu ma ko wari yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni dugukolo yɛrɛ kɔni senfɛ tiɲɛni donna du fɛn fɛn kunna ka se ka o du ma ni jukɔrɔmadonni k'u dɛmɛ so ko infrastructure ko ale ni u mago bɛ se service public mun yɛrɛ kɔni ma wari min nana kɛ sababu ye ni ka o ma ni dɛmɛ o sira kan a kɔni yirala k'a fɔ k'ale san bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni su yɛrɛ kɔni ɲinini ye ko baaraw bɛ ka continuer Venezuela jamana kɔnɔna na goyara localité yɛrɛ kɔni na dutigiw fo ka taa se bénévoles yɛrɛ kɔni ma hali juma tɛmɛnen juillet kalo tile 17 san 2026 kun bɛ ka continuer ɲinini baaraw fɛ ko dɔw yɛrɛ kɔni mobilibaw yɛrɛ kɔni loué walasa ka se ka kogow yɛrɛ kɔni wuli kogo minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ sababu ye ni ka olu somɔgɔw yɛrɛ kɔni bila dugumana yɛrɛ kɔni na Venezuela jamana kɔnɔden dɔ y'a yira k'a fɔ ko bɔgɔw yɛrɛ kɔni dugumana yɛrɛ kɔni na ko maa caman yɛrɛ de kɔni su yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko nka maa si yɛrɛ kɔni tɛ fɛ ka maga su ninnu yɛrɛ kɔni na dɔ fana y'a yira k'a fɔ k'olu ka fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni su bɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye Venezuela état maaw ka baarakɛlaw yɛrɛ kɔni k'u mana olu yɛrɛ kɔni dɛmɛ ka u ka mɔgɔw yɛrɛ kɔni su bɔ dugumanaw na k'ali yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni na i bɛ dɔw yɛrɛ kɔni su dalen bɔgɔw yɛrɛ kɔni jukɔrɔla la hali a tɛ dugu la ko nka ni o maa yɛrɛ kɔni somɔgɔw tɛ yen nɔ walasa ka se ka yira k'a fɔ k'olu ka su de don ko min yɛrɛ kɔni Venezuela autorité ka sécurité yɛrɛ kɔni k'u tɛ sɔn ka o maa yɛrɛ kɔni su labɔ bɔgɔw duguma an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni dugukolo yɛrɛ min yɛrɛ kɔni nana kɛ Venezuela jamana kɔnɔna na a kɔlɔlɔ fanga yɛrɛ kɔni bonyana kosɛbɛ ka d'a kan a kɛra sababu ni ka maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na o ko hukumu de la min yɛrɛ kɔni FMI bɛ olu kɔni décision ta ni ka wari dɔ yɛrɛ kɔni di Venezuela ma walasa yɔrɔ minnu tiɲɛna a ka se ka o yɔrɔ ninnu jɔ ale ni tiɲɛni donna maa minnu kunna k'o dabɔ ni dugukolo yɛrɛ na ka fɛɛrɛ tigɛ ni ka o maa yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don ni ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni se o ma ni wagati gɛlɛn in kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma